OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuel Media jabarani flebago malikono malikoka aw manake fanfanfe amba fo aw nyana ko aw ni nyotuma ayo bismillah anga bi dogo kun kibaru keneka ne bakurumbawi ka kani anga chamache fanga premier ministre Choguel Kogala Maïga alega banai ale noro blala wakati kumurun kono ni Abdoulaye Maïga join amna nyefoli ko soni Festival Le Mali a des rappeurs no bi waleya ami yera wolofe ale ta ko duruna baro keranyina abena wala li soro anga bi dogo kun kibaru kono Abdoulaye Maïga n'ale ku ministre anga jamana kono ale so andira anga jamana nyemogo Assimi Goïta fe kanga premier ministre norobla aka bana wakati konnala ni che ko fole nye join amnata igira ki kulubali be nyefoli kanyi okola Chigain la présidence ga secrétaire général fait utikalo kile mugan kile samba flani mugan fla ORTM Jabran sanfé Aïra la ga foko Abdoulaye Maïga kalem na Choguel Kogala Maïga no ye anga jamana premier ministre nona bla fokata se aga keneyauma kafara aga ministre ya barauka anga chamanche fanga chila se la fana kundu asibe sanji binani bonyongola wa akundonete jamana kono dion fe soni aga sungandili che samba fla ani mugan kilina wa malien kunya degila ale yelila ORTM Jabran sanfé la selu dilila aklale ngo fintiya kalauna Abdoulaye Maïga jamana fla chelaw fokata se sharia kalanima ayela kana ani hadamaden la fasalu kalon fana ke France kafara o kan sebe chama ira ka foko monsieur Abdoulaye Maïga kale kalan chama ke sanfé kala soula ay sebe ni ke CEDEAO danaya kan wala saka beni kila sabati CEDEAO jamana ni nyogonche Abdoulaye Maïga e bara ke CEDEAO jekulu kono fana ay bara ke fana farafina ka keleya jekulu mbe na be fo mako Union Africaine na amedoni mina ina fo bi anga jamana chamache fanga nyema ani aga premier ministre olu be finitigila kawi sisan kabakene bo wakati wa charne do kosobe anga faba konnala ni wakati kerengere mado ma wala sa ubse guga musaga soro togomina Fatoumata Sissoko alebi wala likany ambe wakati mina iko sisan kaba bole no kosobe wa wakati don fena min ba to dɔw b'u dayirimɛ sɔrɔ dɔw be kaba jenne feere i n'a fɔ dɔw be kaba kɛnɛ feere cogoya min na Mariam Tamajɛ n'ale ye kaba jenna ye be ɲɛfɔli ka ɲɛ an be kaba n bɔ 6 kɛmɛ o y'a 750 da ye an b'a feere 4 kɛmɛ 5 kɛmɛ jenne 20 30 kuma dɔw la ni ala y'i garijɛgɛ ja i be tɔnɔ sɔrɔ mais kuma dɔw la n'i ka sugu ma ja n'a sira o y'i tɔnɔ perdre f'i be tila ka wari dafa ka di kabatigiw ma Safiatou Konate ka fɔla tina kaba feere ni san tɔw kaba feere danfara babu ni ɲɔgɔn cɛ mais o n'a ta o ta u be ka se k'u dayirimɛ sɔrɔ danfaraba de b'u cɛ nɔgɔ de gɛlɛyara ɲina fɔlɔ ko nɔgɔ kun ye 2,500 ka bɔ la ka kɛ 3,000 ye sisan ko nɔgɔ bɛ taa fo 8,000 de la i m'a ye o de bɛ ka gɛlɛya k'an kan sa fɔlɔ an bɛ taa kaba bɔ 740 na 720 20 foro kɔnɔ mais sisan u bɛ ka d'an ma foro kɔnɔ 740 na o gɛlɛyaba de b'an kan n'u sera k'a nɔgɔya kɔni kasalantigiw yɛrɛ tun b'a ta 1,500 sisan u bɛ k'a fɔ ko 7,000 2,500 sotaramatigiw ta ye 6,000 k'e k'o bɔ kaba sotaramaya kelen na a ma nɔgɔn dɛ nafaba de la s'anw ma san b'an ka fɛn bɛɛ sɔrɔ a la alhamdulilayi n bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la an b'an ka ci caman ɲɛnabɔ a la dɔw ka fɔ la ni gɛlɛya in bɛ bɔ kabini a tayɔrɔ la ɲina kɔni san tɔw tɛ kelen ye kaba sugu dɔɔni parce que kaba da ka gɛlɛ ɲina ka tɛmɛ san tɔw kan pase cayara angɛrɛw gɛlɛyalen don mɔgɔ tɛ jigin forotigiw la a fana gɛlɛyalen don foro kɔnɔ minnu bɛ taa kari foro kɔnɔ an b'a san olu bolo bon salon ta ni ɲinata kɔni tɛ kelen gɛlɛya caman bɛ nin baara in na ka d'a kan feerekɛlaw ni sannikɛlaw cɛla ka gɛlɛn kuma dɔw la
ani client cɛ kɛlɛ ni ja kuma dɔw la an bɛ kɛlɛ kuma dɔw la an bɛ ja i b'a dɔn feere sanni feere fila o tɛ taa ka ɲɔgɔn gɛlɛya b'a la i b'a fɔ nɔgɔya b'a la wagati bɛɛ tɛ se ka kɛ gɛlɛya i b'a fɔ wagati bɛɛ tɛ se ka kɛ nɔgɔya ye tasuma labara ɲɛ tɛ ne la nin ye ne fa bɛ logologolen de tasuma pɛrɛn-pɛrɛn fɛ fo ka n tɛn changer an bɛ wagati min na i ko sisan kaba feere nafa b'a la hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ feerekɛlaw kan kuma dɔw la kaba bɛ bayɛlɛma ka kɛ mugu ye walasa ka mɔni to walima basi fɛnɛ dilan. Festival Le Mali a des rappeurs ale baaraw daminɛna utukalo tile 24 baaraw kun cɛra utukalo tile 27 an ka faaba kɔnɔ ɲinɛ kun bɛ kɛ ale tako 5nan ye danfara caman yera ɲinɛ ta ni san tɔw ta la Abdoulaye Mayiga an ka jɛ an k'ale ka sɔrɔlenw lajɛ. utukalo tile 24 kana bila tile 27 la o bɛnna ni Festival Le Mali a des rappeurs ka tako 5nan ye min baaraw daminɛna Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ. Ale ye ɲɛnajɛ min bilala sen kan Mali dɔnkilidala denmisɛnnin kodɔnlen dɔ fɛ n'o ye Ami Yɛrɛwolo ye n'ale bɛ dɔnkilida in na a bɛ san 10 ni bɔɲɔgɔnko bɔ. C'est la 5e édition. Bon, l'initiative est née parce que je suis déjà une rappeuse. Ni ye ɲɛnajɛ in tako 5nan ye a hakilina tara ka da kan ne yɛrɛ dɔnkilidala denmisɛnnin ye ani n y'a jateminɛ an de jatelen tɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ arabu de ye dɔnkili ye mun lamɛnnen don kosɛbɛ n y'a bila sen kan walasa an musow fana bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na nin dɔnkilida in kɔnɔ pour qu'on puisse nous-mêmes créer notre carrière en paix ici au Mali quoi. ɲinan ta bolila babu min kan o de ye musow ka kɛ n yɛrɛ ye baara a n'a kɔnɔko o kɔfɛ ka communication digitale ɲɛfɔ muso dɔnkilidala denmisɛnninw ɲɛna u ka ɲɔgɔn dan kɛ ani ka concert ba fana kɛ o kɛra fɛnw ye minnu kɛra nin ɲɛnajɛ in kɔnɔ. Babu min sugandira ɲinan n bɛ se k'a fɔ babu ɲɛnamanba don barisa a bɛ tali kɛ ni musow ka kɛnyɛrɛ ye baaraw ye ni y'an ka jamana lahaliya lajɛ bi baarako ntanya bɛ jeune caman kun kɔrɔ an ye formation kɛ rappeuse kun ka misali dɔw d'u ma mɔgɔ minnu ɲɛ sɔrɔla k'u to u ka dɔnkilida la ka kɛ nafolotigi ye. Formation nafa min bɛ se ka kɛ min ye rappeuse ninnu ma ni o ye muso minnu bɛ qui évolue un peu dans le rap nafa tɛ dɔwɛrɛ ye a b'a to u yɛrɛ ka communication parce que déjà que n'i y'o ko communication digitale ye de c'est-à-dire l'ensemble des médias sociaux que nous utilisons. Médias sociaux fɛn ni an bɛ baara kɛ ni a ye o bɛɛ de bɛ communication digitale hukumu kɔnɔna na an ye heure damadɔ min kɛ baara la u b'a to u bɛna yɛlɛma don u ka communication tagacogo la min bɛ se ka to d'avoir un bon visuel d'avoir aussi c'est-à-dire des bons contenus de ce qu'elles font. Nin ɲɛnajɛ in y'a to a dabɔra maa minnu kama u ka fɛn caman faamu dɔnkilida in kɔnɔ ani fɛn minnu bɛ se ka k'a kɔnɔ. À atelier de formation on a kuma caman mɛn an ye fɛn caman dɔn donc ça m'a aussi permis de me battre comme aujourd'hui en kɔrɔmuso bɛ ka battre cogoya min na. A y'a to compte i ka page bɛ booster cogo min na ani Facebook fana bɛ monétiser cogo min na parce que n t'o kalama mais bi formation an bɔr'o bɛɛ kalama alhamdulilayi. Formation in kɔni fisara an ma yɛrɛ de hali k'a da manager kan k'an dɛmɛ cogo min na ani staffu bɛ kɛ cogo min na ani artiste yɛrɛ kan ka mun kɛ ani artiste man ka mun kɛ bon bɛɛ fana fɔra an ye formation kɔnɔna la. Festival Le Mali a des rappeurs dabɔra musow dɔrɔn de kama wa a bɛ kɛ sababu ye fana ka muso dɔnkilidala denmisɛnninw bɔ fɛn caman kan. Ami Yɛrɛwolo ka fɔ la hali ni tɛ maliden i sen bɛ se ka don nin ɲɛnajɛ in na hali n'a ma dabɔ cɛw kama a m'u bali u ka n'a lajɛ baara minnu tun bɛ ka kɛ kɛnɛ kan. An ka jamana kɔnɔ kibaru na kɔkan kibaru bɛna lase aw ma teliyara Fatumata Darame fɛ. An ka jamana kɔnɔ kibaru minisiri min ka baara ɲɛsilen don dugu jukɔrɔ nafolo courant ani jiko ma ye sigikafɔ kɛ arabadon utukalo tile 24 a ka kumakan kɔnɔna na k'u bɛna baara yɔrɔ dɔ sigi sen kan min bɛna bɛn dugu jukɔrɔ nafolo ɲinini ma o wari bɛna bɔ jamana kɛsu la. An ka jamana kɔkan kibaru Tchadkaw fɛ san bɛ ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ nin kalo laban in na ONU y'a yira k'a fɔ a ka kumakan kɔnɔna na utukalo tile 21 ko ni juin kalo laban in na k'a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 340 de tora ji kasara la. Tunisikaw ka bolofara min ɲɛsilen don kɛnɛya ko ma y'a yira k'a fɔ alamisa don utukalo tile 22 ko
maa 504 ne coronavirus banakisɛ sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ko o fatura maa 1 million de kɛnɛyara ni wagati na Tunisie jamana kɔnɔ. Ukraine, Russie jamana kuntigi Vladimir Putin y'a yira k'a fɔ a ka kumakan kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen ko Russie kɛlɛkɛcɛw bɛna maa 1 million bɔ sani janvier kalo tile 1 san 2023 cɛ ko kɛlɛkɛcɛ maa 1 million ko o bɛna ɲini ka fara kɛlɛkɛcɛ tɔw kan. Joe Biden y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni bɛ Ukraine jukɔrɔma don kosɛbɛ nin kɛlɛ in na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ce JT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.